sirifi wayo haydara sirifu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bade tebeshir fila la jabba wa mbaw fo ka wali mando ka delala fa ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ne na ukringle na bela jelen kan awsigi yorowla aka dugula aka tugo fiawla wara dawla salon baw koro samba flantan wolon vla mawludo hukmu konomi na kera bamako yirima jo stade 26 mars kono ankara muga sayyid sharif usman madan haidara fe dengudi shu namba fama ko batem sigida temene na anya yirali kawla na ba jama bismillah la chugomi ana ankara muga sayyid sharif usman madan haidara dona korofo kono chugomi he blasral ka mununde mauludu kunka anye o kelengelen bela jelen yirawla sigida ina abi na yele ka aka wajulu kuncha kuma ubolla fe munuka anga jamana yin abi joni kamelengoro wiye chugomi lamo ke ko nyuma mi misaka ke sababu yeni jogo fenembe sabati ikado nga fo ay korofo kelengelen na bela jelen chuni nga sumaya ka lase mama manyi nga fiyo ka yemi fo fe mi mbora ye anga bolla kalila ka ke nyengwe ko mogo de bi kuna ja soro ne fe kui kana siga yi kuna jara kaba man zakaha ni mami zera nina ni mami zera nina ni aidara ka pumai ni nungu zera ka sabati kasobo tumbe fata wa juji ya namarade juji te chenga ni nungu zera ka sabati tribunali kumi jowa mais an fa biga kan nin de nofe hasbunallahu wa ni'mal wakeel ala ya mufaraka ako wa khaba man dasaha ko mogo be perdira i perdira i ka sella i ka sun perdira i ka hiji perdira i ka jaga perdira man dasaha ni mami nya ni turu galoni namara ni javala kui ka seli perdira sun perdira iku islamé o bekara fuye man dasa ni mami nya ni choro javani namara ni ala kotala ni adarap magai ni suratu shamsi ayatani aya konondona ana ayatana abi labayedi abi folo aya folo la kaba aya konondona ani aya tanana suratu shams adara mani voda uye kira yininga yado ala tlala san ako akana yere nege dakuru nya kele kale ni tani kele ngofe mogo de kuna jara mogo min ya ni saniya wa mogo kuna koyara min ya ni churu ala kota chela kuma ambe munye ya jogo kira nyiningale sallallahu alaihi wasallam ko e chira mungama ako buistu li utammima makarim al akhlaq ako chiku voitene muhammadu la alafe ko mbale makiraw ye jogo nyuma menu ndla kabla ko ngana jogo nyuma nya sabati jen kono jogo kana chen ko ne chiku yeni alors e ka misri fambe jenna so bingani kelaw minu ndemso jombe gudronda la mobility temu nyinama moto tikiti temu nyinama olu de bikaka faka loise sara olu de bikaka faka selima lahiya dama ama furu chema olu de flem siri kono mor dabali jugu kela hasidi galomba kela commerçant tromper ni gouvernement jera kaninge anye façon nafolo détourner Clétan Douro et la milliardaire. Olu de Magansraka. Olu de Misri comité Nyemogoy. Quanti secondes de fois. Wallahi, amise ala manini ndi. Galovi te norokote. Fod suku inga sania. Nini mai iti ala soro.
ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam silamɛw ma a ko taqwa hahuna ko ala ɲɛsiranya bi ya de ye cogo tɛ Seydina Umaru delila ka na silamɛ dɔ birilen sɔrɔ misiri kɔnɔ n'a bɛ kuranɛ kalan a bɛ ka kasi a ɲɛji kɛn bɛ k'a disi bɛɛ ɲigin a bɛ ka seli a y'a biri ta a bɛ ka yɛrɛyɛrɛ ta a yɛrɛyɛrɛ ta Seydina Umaru nana a kɔ gosi ko cɛ taa nin k'i ka so nin kɛyɔrɔ tɛ yan bɔ taa nin k'i ka so e bɛ n'i jɔ misiri kɔnɔ ka yɛrɛyɛrɛ ya ka kule ko e bɛ siran ala ɲɛ i b'o k'i ka so de yan t'o kɛyɔrɔ ye n'i ma misiri bila n'i ye misiri dunge yɛrɛ ye mɔgɔ dama minnu filɛ misiri la ko n'a ye fitiri seli k'a tɛna n'a ma safo seli misiri dunge don wa dunge tɛ e t'o dɔn n bɛna a dɔn cogo de f'i ye cɛkɔrɔba min balan bɛ misiri la musokɔrɔba min balan bɛ misiri la u ti bɔ yen abada n'u ye fitiri seli k'u bɛ safo kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ tile yen n tɛ baasi ye nka est ce que misiri dunge don i bɛ n'o dɔn min fɛ a ka mara bɛ cogo di a yɛrɛ bɛ cogo di n'i ye ala ɲɛsiranya ye a ka mara n'a yɛrɛ la misiri dunge don nka n'i y'a ye a mago t'a ka denbaya la a mago t'a yɛrɛ kun na t'i ci fɛ setanɛ ka lamɔden don nabila isa y'o fɔ a ko setanɛ ti maa si bali i ka wuli ka ala bato a ka kuma tun bɛ min kan o ye église ye a ko setanɛ b'i kunu yɛrɛ ko église ta heure sera ko setanɛ b'aw bɛɛ lawuli ko an ka taa église la isa alayhi salam ko an ka taa église la ko setanɛ ti bɔ o ma dɛ ko a bɛ ban min ma ala ka don e dusukun na e ka ala ka hakɛ tanga ko a bɛ don i n'o de cɛ a b'a janto nin na n bɛ na o ala ta fɔra kaban o banna han o ye sɔpu de ye n'i y'a jeni dɔrɔn i bɛ bin jahanɛmɛ kɔnɔ i kɔrɔ ye taayɔrɔ si tɛ yen wa mɔgɔya yɛrɛ b'a dɔn Hayidara bɛ ka kuma minnu fɔ hali n'i ma kalan bɔ diinɛ na pewu nka ni jogo tɛ jamana si tɛ se ka taa ɲɛ ni jogo tɛ du si tɛ se ka taa ɲɛ ni jogo tɛ dugu si tɛ se ka taa ɲɛ ni jogo tɛ o de la bamanan tile tɛmɛna yan bamananw kun bɛ n'u bolo da k'u kale de jo b'an cɛ aw k'a lajɛ bani jo b'an cɛ caman bɛ yen u tɛ ɲɔgɔn furu jo wɛrɛ tɛ o i bɛ jo fin min dɔn dɛ o y'a sɔrɔ ala ko mana jamana in kɔnɔ yan jo yɛrɛ de don sisan kɛlɛ la mɔgɔw bɛ taa bin ɲɔgɔn kan diɲɛ kun bɛ ten de bamananw kun bɛ taa bin ɲɔgɔn kan n'i ye min minɛ o bɛ k'i ka jɔn ye dɔw bɛ yen an b'a fɔ olu ma komi an ka bamanankan la a kɛra neni ye quoi mais neni kun tɛ jatɔ ti neni ye jatɔ ye son qualité dɔ ye voleur son qualité dɔ de tɔgɔ ye ko jatɔ mais anw y'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ tulon kɛ ni walimuso ye non jatɔ de kɔrɔ ye cɛ dɔw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa sira da musow bɔtɔ sugu la u bɛ se ka muso mugan minɛ ka taa u k'u ka jɔnw ye u bɛ se ka muso tan minɛ ka taa k'u ka jɔnw ye u bɛ n'u ni cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u b'o cɛw ka nafolo minɛnw na a bɛ fɔ olu de ma ko jatɔw bamanankan na a bɛ faamu bon sisan ni joko nana cogo min na bingani de tun bɛ yen mais ni ne ni e farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ walima e bɛ quartier dɔ la ne bɛ quartier dɔ la sisan a fɔra ko dɔ bɛna bin an kan ne bɛ aw ka quartier ɲɛmɔgɔw wele ne yɛrɛ y'an ka quartier ɲɛmɔgɔ ye an b'a fɔ ko bon kɛlɛ bɛna bin an kan o tuma na an ka layidu di ɲɔgɔn ma ko an tɛ ɲɔgɔn janfa bon o y'a sɔrɔ ala ko tɛ yen mɔgɔw kun da mɛ min na o ye jo de ye o tuma na a b'a tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ko bon ko jo b'an jɛ jo b'an jɛ kɔrɔ de ni y'i janfa jo kan faga ni e yɛrɛ ye ne janfa jo k'i faga o tuma na jo b'an jɛ a b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ye jo don ne y'a cɛ o y'a kale ne ye jo la ko ka danga jigin janfanci kan o de la i bɛ jamuw ye tarawelelakaw ni kulubalilakaw u bɛ ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan
ko jo b'u cɛ o kumana jamu caman ni jamu caman kɛra balima ye parce que u mɔkɛw ye jo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn bi ye bon jo tɛ yen bilen mais balimaya ni sinjiya bɛ yen a kɛra sababu ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn kanu hali ni dɔ ko sisan ko cɛ i ka kɛnɛ wa ko kulubali a n'a muso kɛlɛlen don i ko jamu duman ko kulubali je tɛ maa ɲɛnama ye i b'i muso kɛlɛ e ye kulubali yɛrɛ de ye i b'a arranger muso bi don parce que n'i y'a neni dɔrɔn a t'e jamu dɔn dɛ mais a b'a dɔn ko jo bɛ ne ni nin cɛ o jo min bɛ yen n'o kun bɛ kɔlɔsi dɛ comme silamɛya tɛ joko dɔ o bɛ ala de dɔn o de la baya nana silamɛya kɔnɔ a bɛ fɔ a ma ko bayatul islamiya ni o kɛra bi n'i da gosira la ko a y'a faga mais ka sɔrɔ hasidiya don u bana ala la ala banu na mais a ma s'u kɔnɔ ka layidu di ne tɛ jɛnɛya kɛ maaba b'o kɛlɛ n ti fila fara ala ka maaba bɛ nin kɛlɛ mais a dalilu bangenen don ala kira ye baya di sallallahu alaihi wasallam ka tila ka sahabaw bila ka baya kɛ ka tila ka Seydina Umaru ni Bilali bila ka taa baya minɛ Madina muso bɛɛ bolo Umu Atiya b'a lakale a ko Umaru ni Bilali nana ka na silamɛ muso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ o ko mais n'i ko silamɛ muso kaban ko baya ko bɛ yen wa kira y'i sigi don min na maka fatu maka don mɔgɔ minnu nana tuubi o kun ye silamɛw ye wa cɛ o cɛ tuubira i tuubira ni nin layidu 6 ye muso o muso tuubira i tuubira ni nin layidu 6 ye a sera Hindu ma Abu Sufiyani muso kira ko a ma a fɔ n ti fila fara ala kan muso in ko n ti fila fara ala kan u sera jɛnɛya ma a ko wallahi anw t'a dɔn hɔrɔnmuso bɛ jɛnɛya kɛ n'i ka diinɛ de nana ko ka jɛnɛya haramu anw kafiri boli sɔnnaw anw t'a dɔn ko hɔrɔnmuso bɛ sɔn ka da wali cɛ kɔrɔ a y'o de fɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko anw t'o dɔn mais bɛɛ ye nin kalan bɛɛ ye nin bɔyɔrɔ dɔn bɛɛ ye nin ye mais o ko non a kana sɔn mais baya yɛrɛ la u y'o de fɔ ko kira tun bɛ mɔgɔw wele ka na nin de ma ko wa kanatil jahiliya tunkirha alayhi ko kira tun bɛ nin kɛ ko jahili mɔgɔw tun bɛ nin nangari kira de kan a bɛ siratu Muhammadul Ghazali o kɔnɔ a ka figu sira kɔnɔna lajɛ ko nin de kun ye fɛn ye ala kira tun bɛ bɛɛ wele ka na min ma Muhammadul Ghazali ka sira lajɛ k'a kun bɛ mɔgɔw wele ka na baya de ma ko mais o kɔnɔna na ko jahili mɔgɔw tun bɛ nin nangari kira kan ko an ti nin kɛ taa ka bɔ yan ni nin ko mais Muhammadul Ghazali ko aw k'a lajɛ tan ko jeni min ba nin layidu in na ko ni ala jugu dɔ tɛ jurumutɔ tɛ hey silamɛw ni jogo tɛ an tɛ ala sɔrɔ nkalon don ni jogo tɛ hali an tɛ kɛ hɔrɔn ye nkalon don hasubunallah n bɛna mini alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ani sahabaw bɛ baro la a kumana lahara kan lahara bɛna gɛlɛya lahara bɛna sufe a bɛna sufe dɛ n ko ala yɛrɛ ko ten ko yawma tubla sarair ko i ma maa jigin ni fɛn dɔ ye diɲɛ na yan i bɛna kabako ye o la lahara ko kow bɛna gundow bɛna da kɛnɛ kan ala bɛna gundow da kɛnɛ kan lahara bi gɛlɛya a silamɛw a ye siran ala ɲɛ a ye segin a kɔ kow bi ban kow bi ban an bɛ bɔ yan hali an t'a dɔn don min don ala de b'a dɔn kow bi ban kira kumana lahara kan ka kuma gɛlɛya kan sahabaw ye kira ɲininka ko mais aw dun aw garantira ala fɛ a ko lahara bi se yɔrɔ dɔ la kiraw bi ɲinɛ k'a fɔ u garantira a gɛlɛya fɛ ala ko fala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalina
ala ko ngalena aw minnu ko a ye silamɛ ye minnu bana ala la minnu sɔnna ko n b'a bɛɛ jɔ kelen kelen k'a ɲininka lahara kira ye min fɔ a ye a ye mun kɛ a ye mun k'a la ko n ti dan aw ma dɛ wala nasa ala nal mursalin hali n ye kira minnu ci n bi kira bɛɛ jɔ ne ala ni e kira a kɛra cogo di i ye mun fɔ mɔgɔw ye i y'u bila sira jumɛn kan n y'a fɔ i ye cogo min i y'a fɔ ten wa ala ko n galena n bi kira bɛɛ sɛgɛsɛgɛ kelen kelen lahara bi gɛlɛya dɛ lahara bi gɛlɛya ala k'a nɔgɔya n ye ala k'a nɔgɔya n ye kira ye nin fɔ min kɛ a sera yɔrɔ dɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la silamɛw siranna silamɛw siranna silamɛw sirannen u ko kira masa ko izan ayna al makhraj ayna al makhraj ko kira an ye lahara ko faamu tumana bɔda bɛ min an bɛ bɔda sɔrɔ cogo di n bɛ fɛ mɔgɔw ka nun lamɛn n'a ye nun lamɛn nin ye a ka diinɛ bɛɛ faralen ye ɲɔgɔn kan ka di e yɛrɛ ma i ti karamɔgɔ ɲininka bilen wulibali don dɛ o kamana gɔnɛ ko ayna al makhraj ko bɔda ye jumɛn ye ala kira ko n bɛ bɔda fɔ a ye taqabbalu li bi sittin ataqabbalu lakumul jannata kira ko sahabaw n bɛ fɛn 6 dama de ɲini aw fɛ a ka jɛn n'a ye k'o layidu di ne muhamadu ma ko a b'a kɛ ten sisan n bɛ alijinɛ layidu t'aw ye lahara mana gɛlɛya cogo o cogo aw bɛ bɔda sɔrɔ ko mana sofe cogo o cogo aw bɛ alijinɛ sɔrɔ a ye 6 layidu ta ɲɛ n bɛ alijinɛ layidu t'aw ye sisan cɛpɔr min b'an bolo o ye ka 6 in ye jumɛn ye e bɛna mun k'a la i bɛna dɔn ko anw ka diinɛ jogo don mɔgɔw ka tugu kira kɔ ka da kuranɛ na o daminɛna kira yɛrɛ jogo de la u y'a dɔn ni min ye n'u kun y'a dɔn ni tiɲɛnikɛla ye maa kun tɛ da la janko ka tugu a la jogo tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ ala k'an taw ɲɛ yarabi ala kana setanɛ sanna a ko cogo di a ko a fɔlɔ ye jumɛn iza hadasa ahadukum fala yakzib a ko a fɔlɔ a ye layidu di yan fo k'a sa n'a kumana a tɛ nkalon tigɛ nkalon ye haramu ye kira ko silamɛw ma n'i ye nkalontigɛla tɛmɛntɔ ye ko i k'i kali ala la ko jahanɛmɛ wulu filɛ ko walahi ale muhamadu y'i ka kale ni seere ye a ti kɔrɔbɔ fiyewu o de don aha n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ jahanɛmɛ wulu filɛ iza hadasa ahadukum fala yakzib n'aw kumana a kana nkalon tigɛ a kana nkalon tigɛ ne yɛrɛ ɲɛna a bɛna fɔ a ka si ka seli a ka sun fɔ a ka pasa a y'a ka wari bɛɛ saraka a ye yɛlɛmɛ magan a y'a to misiri ka bin a kan la ne ɲɛna a bɛna fɔ ten de nka kira m'a fɔ ten dɛ kira ko n'a bɛ alijinɛ fɛ a bɛ sira jahanɛmɛ ɲɛ a ye layidu 6 ta ne ye n bɛ alijinɛ garanti a ye an karamɔgɔw tulo b'a la o a fɔlɔ ye jumɛn a kana nkalon tigɛ fɔ a ka sa qulil haq walaw ala nafsik kira ko a ye tiɲɛ fɔ
hali n'a bi e kan n'i jɔra a la i bɛ taa kaso la kira ko jɔ a la i ka taa kaso la hali walaw ala nafsika tiɲɛ fɔ hali n'a bi e yɛrɛ coro an ka silamɛya ye nin silamɛya mɔdɛli ye i yɛrɛ bɛ anw ka karamɔgɔ dɔw kumakan mɛn u bɛ ka nkalon tigɛ u ni ala cɛ janyana u ni adamaden kodɔnnaw cɛ janyana u bɛ tila ka sa kunnangoya kan ka sɔrɔ u bɛ misiriw kɔnɔ k'u tugu ka nkalon tigɛ hasidiya ni ɲɛngoya dama kama kira ko alijinɛ garantilen don fɛn wɔɔrɔ a fɔlɔ ye fo ka aw sa a kana nkalon tigɛ a filanan wa iza wa'ada fala yukhlif n'aw ye layidu ta a kana bɔrɔtɔ an bi cɛ min ka mawulidu kɛnɛ kan o ye min fɔ an ye alijinɛ don cogo la an bɛ ka k'o de fɔ ye iza wa'ada fala yukhlif n'aw ye layidu ta a kana bɔrɔtɔ n'a ye layidu ta mɔgɔ ye n bɛ nin k'aw ye n b'a do ta n b'a bɔ ta k'u y'i jija ka n'o bɔrɔtɔ dɛ a filanan ye nin ye a sabanan wa iza u'tumina fala yakhun ni maa dar'i la k'a ka gundo f'u ye k'a ka gundo f'u ye ko i kana tigi janfa an min mɔgɔ dar'e la ka n'a gundo f'u ye a ti fɛ maa si ka mɛn a y'a gundo fɔ e min ye ko i k'i jija ala tɔgɔ la ka n'a lakale ka n'a janfa wa ghuddu absarakum ko a silamɛw a naani n'a ye nin ye wa ko a y'a janto a ɲɛw na a kana haramu ko filɛ a kana haramu ko filɛ ka walimuso taamatɔ ye k'a ka demarsiw lajɛ fo a nege ye taa du i la aha k'a ka kumakan dumaniw mɛn he n'a bɛ kuma a bɛ kuma tan de ye sariya la ko a y'a ɲɛw kɔlɔsi ɲɛ kɔlɔsi bɛ fɛn caman de ta n ye walimuso ko min fɔ a b'o ta a bɛ degedegeriw ta ka wali gundo sɛgɛsɛgɛ fo k'a ɲɛɲini k'a dɔn i ye muso dɔ tɛmɛntɔ ye sɔɔni i y'a ka alimami dɔ tɛmɛntɔ ye ka boli ka taa ɲɛfɛ kare la ka taa lajɛ kɔri alimami nin tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ghuddu absarakum la hasha wa haram i ka sira tɛ a y'a ɲɛnɛ filɛli su ka bɔ ala ka haramu ma fɛnw filɛli ma ka bɔ a wali ko ɲɛɲinini ma kuranɛ b'o fɔ wala tajassasu wala tajassasu i ye cɛ dɔ ni muso dɔ ye ɲɔgɔn fɛ ka moto ta jakuya la ka taa lajɛ n'a muso don walima n'a muso tɛ haram ala ka danga b'i kan o t'i ka sira ye kana taa ɲɛɲini i ma bila o la lesa alehim bi musaitir an ma bila o la o y'an ma haramu ye o tuma na a y'a janto yan ko a y'a ɲɛnafilɛli suuli a duurunan o don wa a ko wa kufu aydiyakum ko a y'a bolo kɔlɔsi a ka tɔɔrɔ kana mɔgɔw sɔrɔ kana walinafolo suɲɛ kana bi mɔgɔ kan k'a faga kana bi mɔgɔ kan k'a bugɔ a y'a bolo kɔlɔsi a ka tɔɔrɔ kana se maa ma wa kufu aydiyakum a y'a bolo gɛrɛ a la a kana sɔn a ka tɔɔrɔ ka maa sɔrɔ
muso dɔ kun bɛ yen hadisa wulibali don dɔnnibaw tulo b'a la a bɛ seli kojugu a bɛ sun kojugu et puis muso in bɛ ɲumanya kɛ kira n'a ka sahabaw de ye mais u ko kira ma ko muso in b'a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a nɛ ye ko a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ n'a nɛ a da ka farin kira ko aw kana sigi a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ala kira jɔnni bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ seli e ka misiri kɔnɔ e ye mɔgɔ min ka alimami ye mɔgɔ min ka sadakati bi di e ka sahabaw ma mɔgɔ min ti misiri bila ko a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ n'a nɛ ye ko a da ka farin e ko a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ jaa seli ti maa bali i ka taa habu kɔnɔ n'i jogo man ɲi el haqa'iq an bɛ ka silamɛya wulibaliw de fɔ aw ye su in na k'an sɛmɛnen to ala la yan'an ka sa tiɲɛ bɛ bange lahara aw ni ne an bɛɛ bɛ jɛ k'a ye ɲɔgɔn fɛ ala ɲɛkɔrɔ u y'an nɛgɛ k'an bila seli la walimuso tigɛlen i bolo k'i bila seli la wali nafolo kɛlen k'i kɔnɔ fa k'i bila mɔgɔ faga la ko ala de ye yafa masa ye a kana sɔn nkalon don a kana sɔn ni jogo tɛ ala tɛ yen maa o maa jogo man ɲi ni ala ka jan a y'a jan don a nɛn na a y'a jan don a kumakan na dɛ kira ko nin fɛn in bɛ maa caman don jahanɛmɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i bɛ seli i bɛ su a y'a bolo siɲɛ a nɛn ma a ko lisanuka asaduka ilam ta'kuluhu akalak ko mɔgɔ nɛ ko i ka waraba don ko n'i m'a dun dɔrɔn a b'i dun nɛ ye waraba de ye n'i m'a dun a b'i dun asilamɛw a y'a jan don a ka kumaw na a ye kumaw kɔlɔsi ala ko n ko bɛ bɔ an da ko a kelen tɛ pɛridi ko a bɛɛ b'ale ala tɛgɛ kɔnɔ fo a kɛn bɛ ka mɔgɔ dɔ bila araqibun wa atid n'i ko n ko dɔrɔn u b'a sɛbɛn a bɛ arisere de komi aw b'o de dɔn bi a tɛ pɛridi dɛ e jan don i nɛn na ko a y'aw bolo kɔlɔsi a ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma a y'a laban ni jumɛn ye wahafizu ni jumɛn furujakum wahafizu furujakum a y'a laban ni min ye ko silamɛw wɔɔrɔnan min b'a fɔ aw ye ko a ye a janto a ɲɛmana na a kana kɛ jɛnɛyakɛla ye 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 bi u ko ala ye yafa masa ye ko bɛɛ dara an kan mais bi ala nana ni balawu ye ala ko n'an ma kuma mɔgɔw fɛ n'u ma walejugu dabila ne ala bɛna ni ɲankata ye min b'a kɛ o min t'a kɛ o n b'a bɛɛ ta tiɲɛ mɔgɔw da denna minnu ko silamɛya ye jogo ye foyi tɛ min ma da olu kan mais ala ka balawu jiginna a kɛra tɛgɛ fa ye dɛ sida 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 ti jɛnɛyakɛla dama minɛ o min b'a kɛ o min t'a kɛ o sida ye mɔgɔ caman fa walahi olu ti jɛnɛya dɔn jango a bɛ kɛ yɛrɛ maa caman tora sida la o ma jɛnɛya kɛ dɛ anw fɛ yan muso 4 furu bi yan 2 furu bi yan 3 furu bi yan cɛ min ma siran ala ɲɛ n'o taara jɛnɛya kɛ ka sida ta a muso 4 min b'a ka so kɔnɔ a bɛna bila a bɛɛ la kɛ musow ye jɛnɛya kɛ wa
jɛnɛya kɛbali ma sida sɔrɔ wa a y'a sɔrɔ wallahi bon cɛ n'a muso saba b'a kun ja kelen b'a la o ma diinɛ faamu walima o ma jogo faamu parce que jɛnɛya dabilali tɛ silamɛya dama ye dɛ hali kafiri ɲuman tɛ jɛnɛya kɛ aha muso kelen bɛ yen o jogo man ɲi cɛ tɛ jɛnɛya kɛ a muso fila si tɛ jɛnɛya kɛ mais muso kelen b'u cɛ la o taara jɛnɛya kɛ o ye sida sɔrɔ kɛnɛ ma a nana sida d'a cɛ ma k'a d'a sinamusow ma est ce que sida ma mɔgɔ faga min ma jɛnɛya kɛ wa nin bɛɛ nana ni mun ye jogo tɛ nin bɛɛ nana ni jogo de ye kumana aw ni ne b'a faamu ni jogo tɛ dɔrɔn lafiya tɛ yen kumana kira ka kuma in ko silamɛw a y'a janto a ɲɛmanaw na min y'a ma haramu ye a y'o to yen jɛnɛyakɛla danganen don jango n'i jɛra muso fɛ cɛ bɛ min fɛ o ka jugu jɛnɛya ko bɛɛ ye a y'a janto a yɛrɛ la o tuma na n bɛ segin 6 in kan a telima kira ko a bɛ alijinɛ sɔrɔ n'a ye nin layidu 6 ta a tɛ jeni fiyewu n'a a kumana a kana nkalon tigɛ n'a ye layidu ta a kana bɔrɔtɔ ni mɔgɔ dara a la k'a ka gundo kalifa aw ma a kana janfa a y'a ɲɛnafilɛli datugu ka bɔ haramu ma ani ko ɲɛɲini ma min t'a bɔ aw ye a y'aw bolo gɛrɛ a yɔrɔ la a ka tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ a y'a janto a ɲɛmanaw na a kana jɛnɛya kɛ layidu 6 filɛ nin aha nin ye kira ko a ye min ta a tɛ jeni mais ala ko a ye min ta a tɛ jeni a bɛɛ ye kelen ye n'o ye baya layidu 6 ye kira ye sahabaw wele ko a ye na nin layidu in ta ni maa min mago bɛ alijinɛ na bukhari muslim abu dawud tirmizi ibnu maja sunan nasayi siratul islamiya bɛɛ nin baya in b'a kɔnɔ ani kuranɛ mais o kɛra diinɛ ye mais kira y'a fɔ dɛ a ko diinɛ in nanama nana wa nanama bɛ segin maa o maa n'i y'a tiɲɛ minɛ bɛɛ b'i bila e de kɔ mais ala b'i dɛmɛ ala k'an dɛmɛ baya 6 kira ko n'a ye nin layidu 6 ta a tɛ jeni n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ layidu 6 kɛlɛ de kɛra nin na tan hayidara y'a kɛ tan hayidara fa bɛ nɛni hayidara ba bɛ nɛni fɛn bɛɛ dara hayidara kan mais ala ka diinɛ ti bin dɛ hasha wa kɛla a bɛ taa de n'i y'i bila a ɲɛ i bɛ tunu talahi n'i y'i disi da ala disi la i disi bɛ kari mais kira ko cogo di wa qala kira y'a tugu a la ko kullu khaslatin yutbaw aw yutwa alayha almuslimu illa alkhiyana walkadhib kira ko jogo minnu fɔra sisan ko silamɛ bɛ se ka tiɲɛ ka nin jogo bɛɛ kɛ ko nka fɛn fila bɛ yen o tɛ tugu a nɔfɛ fiyewu jafa ni nkalon u ye kira ɲininka ko mumini bɛ jɛnɛya kɛ wa kira ko a bɛ se ka kɛ u ko mumini bɛ suɲɛni kɛ wa kira ko a bɛ se ka kɛ u ko mumini bɛ nkalon tigɛ kira nɔgɔmalen a wulila k'i sigi a ko hasha wa kɛla a ko n'i ye nkalontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ janɛmɛ wulu don ko mɛ nin jogo ninnu ko a dɔ bɛ se ka ye silamɛ na a bɛ bɔ a la ko nka ni maa o maa dɔnna ni jafa ni nkalontigɛ ye k'o tigi tɛ silamɛ ye fiyewu ko nin jogo fila t'i ye mumini na abada nkalontigɛla don a bɛ mɔgɔ janfa ko nin fila t'i y'a la nin y'anw ka kira ye min fɔ ye mɛ nabila musa ko cogo di musa ni ala de tun bɛ kuma nabila musa ko ala ma ya rab
أي عبادك خير لك عملا قال يا موسى من لا يكذب لسانه ولا يفجر قلبه ولا يزني فرجه موسى ko ala ma ni ala ka kuma dɔ la a ko ala n bɛ fɛ k'a dɔn jɔn jumɛn ko ka di e ala ye jɔn jumɛn ka baara ka di e ala ye i ka jɔn bɛɛ ye c'est Musa ka sɛgɛsɛgɛli ye min ye tari ale na kɛ ten ala jɔn jumɛn ka baara ka di e ala ye i ka jɔn bɛɛ ye dɛ ala ko cogo di a ko Musa ma i bɛ fɛ k'o dɔn Musa ko ɔhɔ a ko i bɛ n ka jɔnw lajɛ man la yakizibu lisanuhu n'i ye mɔgɔ min dɔn ko a ti nkalon tigɛ wala yafjuru qalbuhu a dusukun ti tiɲɛni kɛ hasidi tɛ ɲɛngo tɛ a ti adamaden hɛrɛ tɔ kɛlɛ k'a fɔ ala ye hɛrɛ kɛ karisa ye ne tɛ se ka sunɔgɔ fiyewu na n ka dabali bɛɛ kɛ tari n'a bɔ a la n'o maa tɛ wala yazni farjuhu a lajɛ n'a ti jɛnɛya kɛ ni nin dafara mɔgɔ min na n'i bɛ ala ka waliyu ɲini o don a ti nkalon tigɛ hasidi tɛ dusukunjugutigi tɛ wa a ti jɛnɛya kɛ nin t'anw ka kira ka kumakan ye dɛ nin ye Musa ka kuma ye o tuma na kira ko ale nana a balima kiraw ye jogo min dilan ko ka n'o tɔ dafa o tuma na kiraw ka kuma ti fɔ ɲɔgɔn kɔ Dawud Nabilayi Dawud ale ko utina ma utiya nasu wa ma lam yu'tu wa alimna ma alima nasu wa ma lam ya'lamu falam najid shay'an afdalu min khashyati llahi fil ghaibi wal mashhad wal qasdi fil ghina wal faqr wa kalmatul haqqi fi rida wal ghadab والتضرع إلى الله عز وجل في كل حال أو على كل حال ne Nabilayi Dawudu ka kuma ye Dawudu Suleimana fa Dawud ala ye nin kɛ mɔgɔba fila ye ka dɔnni di u ma dan tɛ dɔnni min na Suleimana fiɲɛso de tun b'ale bolo avion b'ale ladege Nabilayi Dawud wa alanna lahu alhadida ala ko numu bi Isa Kante olu bi nɛgɛ don tasuma de la k'a fiyɛ fo k'a fɛn mais ala ye dɔnni min di Dawudu ma u ti tasuma mɛnɛ ka numuya kɛ u bi nɛgɛ ta ka n'a to ɲɔgɔn kan k'a kuru k'a tile k'a k'u sago ye ka nɛgɛ dulokiw dilan pour que kalakisɛ kana mɔgɔ sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw u bi baramaw dilan u bi fɛn bɛɛ kɛ ni nɛgɛ ye nka a ti don tasuma na ka yɛlɛ wa alanna lahul hadid ala ko n ye nɛgɛ magaya ye o Dawudu de bɛ ka kuma a ko ala ye dɔnni dɔ di olu ma i n'a fɔ a ye dɔ di mɔgɔw ma cogo min a ko nka dɔnni wɛrɛ b'olu la mɔgɔw m'o sɔrɔ ko anw sɔnna fɛn na mɔgɔw sɔnna min na nka anw sɔnna fɛn na mɔgɔw ma min sɔrɔ anw ye fɛn dɔn mɔgɔw ye min dɔn nka anw ye fɛn dɔn mɔgɔw m'o dɔn nka anw ye an ka dɔnni bɛɛ la ne Dawudu ka dɔnni bɛɛ la anw kiraw ka dɔnni bɛɛ la a nana n'a ye jamugu de la na a m'a fɔ ana bal utina ani a den anw nabi ɲumanw ala ye dili de kɛ anw ma fɛn na mɔgɔw ye min dɔn an'u tɛ min dɔn a ko nka olu ka dɔnni min n'a dir'u ma ala fɛ o dɔnni bɛɛ jate minɛnen kɔ k'u ma foyi ye o dɔnni na u ma foyi ye o dɔnni na min ka kusa adamaden ma min khasiyati llahi ka tɛmɛ ala ɲɛsiranya ka gundo ni bangena olu y'u ka dɔnni bɛɛ yaala
nin dɔnni caman ba in ko mɛ u ma dɔnni si sɔrɔ min ka kusa mɔgɔ ma ka tɛmɛ ala ɲɛsira ɲɛ kan gundo la ani bange n'i ɲɛ bɛ mɔgɔw la i bɛ min to yen n'i ɲɛ tɛ mɔgɔ la k'o to ala ye ko o de bɛ dɔnni bɛɛ ɲɛ min nafa ka bon a ko o kɔfɛ janto n yɛrɛ la se la ani dɛsɛ n'ala ye se k'i ye kana dan sago sew bɛ ban o kabini ala ye diɲɛ da dɔ bɛ dɔ ɲɛ garisɛgɛ la ne bɛ karisa ɲɛ garisɛgɛ la ani ne ka kusa karisa ye u tɛ kelen ye dɛ min ka kusa min ye min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ min kan o de ka kusa tɔ kelen ye i janto setigiya la kana dan sago sini bɛ ala bolo ala ko wa tilikal ayyam nudawiluha bayna nas waritigi joli tɛmɛna n'o denw tigiw bɛ o ka nami dɔ kɔ bi ni se b'i ye don min i kɔlɔsi dɛ kana mɔgɔw jigi tigɛ kana dansago mɔgɔw kan sini ka jan dɛ a ye n ka kuma ninnu faamu sini ka jan sini ka jan bɛɛ n'i tile don sini ka jan dɛ mɔgɔw jigi tugu hinɛ mɔgɔw la ala de b'a dɔn sini i bɛna laban cogo di i denw bɛna kɛ cogo di n'i ye kɔlɔn sen ka bila ni e yɛrɛ ka kɔlɔn jala minnu y'u min ka kɔlɔn na u na jinin k'i denw kunna dɛ sini ka jan sini ka jan setigiw a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la sini ka jan dɛ o tumana ko k'i to waritigiya la i ka dan i dan na k'i to fandanya fana na dan i dan na o kɔrɔ ye di fanda fana kana kɛ hasidi ye ɲɛ t'i da waritigi kan n ti setigi ye ɲɛ t'i da maa kan min ka kusa ye a non ko a bɛɛ ka dan a dan na olu ye min ye dɔnni min nafa b'an kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka siran ala ɲɛ gundo la an ka siran ala ɲɛ bange na o ko tɛmɛnen kɔ an k'an janto an yɛrɛ la an ka se kɔnɔ ani an ka dɛsɛ kɔnɔ amin a y'a ka kuma fɔ cogo di a ko wa kalimatu haqqin fi rida wal ghadab a ko k'i janto a la i dimina o i nisɔndiyara o tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ abada hali n'i diminen don i kɛlɛ ɲɛw kɔrɔ kana nkalon da la kana nkalon da maa si la ko i dimina i mana jama fana kana nkalon tigɛ wa tadarru ila Allah ni ko nɔgɔyara i ma gɛlɛyara i ma ko i kana sin yɔrɔ si ala fɛ yen kɔ ko lahalaya bɛɛ la tɔɔrɔ de y'i sɔrɔ sin ala ma i ye hɛrɛ sɔrɔ sin ala ma o de la ne bɛ nin fɔ n kanuɲɔgɔn ni n dɛmɛbaaw ye kuma bɛɛ n t'a fɔ n yɛrɛ ma an ye fɛn dɔw de ye n'a gɛlɛyara cogo o cogo n k'u ma a kana kɛlɛ kɛ a kana maa neni a kana ta sara maa na ni min degunna sin ala ma i ka fɛn dɔ fɔ a ye gansan mansigi ni sɛsi in ka dɛ ala don a n'a ka dugawu o tuma na n b'o dugawu kelen de kalifa ma toujours a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kana ɲinɛ dugawu kɔ n b'a dafa ni min ye denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya jamana in mago bɛ cɛw de la cɛmannin ko tɛ dɛ cɛw jamana in mago bɛ cɛw de la o kumana denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya a k'a bangebaa ɲɔgɔnw bonya n'a a somɔgɔw i fa ko min i ba ko min n'o tɛ ala sɔsɔ i jija i k'a kɛ a kana nɛni kɛ a bangebaaw ɲɛna a kana nɛni kɛ a bangebaaw ɲɛna a kana na ni muso si ye a fa n'a ba fɛ yen muso min ye a ma woro bɔ a la a kana sɔn ka na n'o ye a bangebaa k'o ye ni ala ye hɛrɛ nin kɛ min ye i ka jago marise la walima i bɛ sara ta kalo de la n'i sarala yɔrɔ min na a lajɛ n bɛ mun kɛ n ba ye
n bɛ mun kɛ fa ye pour que a ka nisɔndiya i janto i fa n'i ba la don dɔ la dɛ i ni muso ka kini dun sogo t'a la jɛgɛ t'a la mais kana sɔn i fa n'i ba ka kini dun sogo t'a la jɛgɛ t'a la t'i ta d'u ma i n'i muso k'a débrouiller c'est-à-dire ni denmisɛnninw ye ne lamɛn u bɛ kɛ sini kamalenw ye ni barika tɛ nin jamana in latigɛ man di dɛ a ye barika ɲini a kana sɔn maa k'a nɛgɛ a y'a bangebaaw bonya a y'a bangebaaw sago k'u ye a seko la wallahi kini bɛna dun i fɛ yen sini i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ ni denmisɛnninw jantora nin na sini nin jamana in bɛna cɛw sɔrɔ cɛw jamana in besonnen tɛ cɛmanninw na jamana in besonnen bɛ cɛw de la fo barika k'i labɔ pour que i ka se ka jamana in dilan tuma na a bangebaaw a n'a bangebaa ɲɔgɔnw a y'u bonya a y'a janto a jogo la mɔgɔ bɛ waso n'o de ye sini a y'a ka kuma kɔlɔsi ni kuma porokotora dɔrɔn a tɛ sɔrɔ bilen kuma laban na sini ni ala sɔnna an bɛna dugawu kalan kɛ an bɛ fɛ bɛɛ kana joona su kana ko k'an to yan jama bɛ bonya mɔgɔw bɛ sɛgɛn an bɛ fɛ ni seli fana selila an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ti fila fara ala kan an ti fila fara ala kan an ti jɛnɛya kɛ an ti suɲɛli kɛ an t'an den faga an ti namara kɛ an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ ni kira muhamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا انزل علينا مائده من السماء تكون لنا عيدا لاولنا واخرنا وآية منك وارزقنا وانت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mba fɛ ka silamɛ jama bɛɛ fo an tilenna hɛrɛ la ala m'an si hɛrɛ la ka nin bɛ yan bi o ye kɔkɔrɔ ye mais nin bɛ yan bi kɛrɛkɛrɛ la n nana bonyamasegi kɛ ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande n nana mun bonyamasegi kɛ jamana in kɔsa in na balaw tun bɛ ɲini ka wuli yan balaw tun bɛ ɲini ka wuli yan maliyɛnw kun fɔra ɲɔgɔn kɔ maliyɛnw kun fɔra ɲɔgɔn kɔ denmisɛnninw n'an ka faamaw kun fɔra ɲɔgɔn kɔ mun y'a ɲɛnabɔ dinɛ ɲɛmɔgɔw o dinɛ ɲɛmɔgɔw la Sherif Usman Madani b'a la an ye réunion caman k'a ka so an tora mun kan an tora tiɲɛ kan a ko n y'a faamu a sera yɔrɔ min na bi ni faamaw ma sigi u kɔ ne yɛrɛ Sherif Usman Madani n bɛ fara denmisɛnninw kan a y'o fɔ don min na bɛɛ y'i hakili jɔ bɛɛ ko kumaba de fɔra bi bɛɛ ko an bɛ to la tiɲɛ de kan jamana in tɛ dilan dɛ ni tiɲɛ tɛ min ye Sherif Madani ko diya n ye se k'an bɛ tiɲɛ de kan an bɛ tiɲɛ de fɔ a y'a fɔ sisan ko jamana in a mago bɛ mun na duwawu de bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la duwawu an y'a kalifa aw la aw ma sira jigin hali siɲɛ kelen aw b'o de la o de y'aw diya an ye o de kama an fana sigira ka na bi ka na bonyamasegi kɛ k'a fɔ aw ye an min bɛ opposition na ka fɛn kelen fɔ jama ye ka fɛn kelen fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye jamana in ka d'an ye dɛ jamana in ka d'an ye parce que an y'a jogo yira o san na besew sanna koyi fɛn caman fɔra koyi yɛrɛfɔ tɛ dɛ
ka ne Sumayila wulila ka se président bara ni n ka denbaya pour que kɛlɛ kana kɛ jamana in na o jogo kelen de b'an na koyi Cherif Madani o jogo kelen de b'an na an ye jama min bɔ yan Mali la diɲɛ tɛ yen jamana tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min o jama bɛ bɔ k'a fɔ k'u tɛ gouvernement ma bɛn Ferouz ma kari mobili ma jeni yiribolo ma kari Mali dɔrɔn de y'o sɔrɔ o ye aw ka duwawu de ye donc n b'a fɛ k'o fɔ jama na ka faamu bɛɛ k'a faamu ka faamaw sɔsɔ k'a fɔ an ma sɔn ko bɛ kɛ cogo min na o kɔrɔ tɛ k'an tɛ Mali fɛ dɛ parce que kabi ko in daminɛna an y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ tile bɔra yen donc Ala n'aw ka barika Ala n'aw ka duwawu nana bonyamasigi kɛ parce que jamana in n'a ma subaya n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye donc n nana aw fo la ka wale ɲuman dɔn sani n ka bɔ kuma na k'a fɔ aw ye hali bi jamana in a kalifalen b'aw la hali bi aw kana kɔ don jamana in hali bi aw ka hakili ɲuman don bɛɛ la pour que jamana in ka taa ɲɛ denmisɛnninw i kuma n'u fɛ u k'u bangebagaw bonya u ka jamana bonya u ka jamana kɔrɔsi o de b'a to jamana in bɛ se ka taa ɲɛ k'aw bɛɛ fo ka yafa ɲini aw fɛ n donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la a tigi ka yafa ma hakɛto b'a la sali ala Muhamadu. Alhamdulillahi rabbil alamin ni tun y'an ye Bamako Yirimajɔ stade 26 mars kɔnɔ san 2017 mawuludu dengudi kɛnɛ kan n'an ko a ma baptême ka bɔ an karamɔgɔ a n'an nujuru samabaga ka laseli la Seyid Sharif Usman Madani Haidara ka deli Ala fɛ Ala min ye kira kofɔ kɔrɔta yarabi Ala kɛ an kɔrɔta ka an wasa ka ɲinifɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɔgɔya san caman mawuludu ka o yira an na Ala k'o k'an ye basigi ni kelenya ɲɔgɔnminɛ hinɛ ani makare ani tin k'o don an ka jamana kɔnɔ ani alisilamɛ jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni mawulududen hɔrɔma ye ni mawuludukɛlaw hɔrɔma ye ni alakiraba yɛrɛ kama ye sigida wɛrɛ Ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah.